بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد الحمد لله n balima alisilamɛw diɲɛ ye sababu ye Seko Amadu Sidibe don Mali la Bamako Kati péage kɛrɛfɛ n'o ye Baniko Hamadu téléphone numéro 66 57 41 12 66 66 66 57 41 12 diɲɛ ye sababu ye an bɛna an da don fɛn minnu na k'u walawala u ye sababu ɲumanw ye maa dacogo dacogow ye dacogo dama damaw de ye bani hadamaden don b'a la su ni tile walaka tile ani fitirida tilegan derentere ani su minuit waati nin ye hadamaden dacogow de ye ɔ den minnu bɛ sɔrɔ ka bɛn ni nin waatiw ye ni maa min ma nin ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn e de bɛ sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ u ye n ɲɛɲini u ye n ka ko tiɲɛ u y'a don tan u ye n kɛ tan k'a sɔrɔ a bɛɛ t'o ye koyi maa min n'i bangela tɛnɛndon n'i bangera tɛnɛndon fitirida waati tɛnɛnden ka jiri fɔlɔfɔlɔ o ye dugalen ye a filanan o ye ndege ye a sabanan o ye danga ye i b'i ka masaya kɛ siri tɛ siriw tɛ s'i la dabalijuguw tɛ s'i la o y'o de ye kuma haya min b'a la o haya in o de bɛ bɔ suratul muluku la suratul muluku ni maa min ye weleli kɛ haya in bɛ f'i ye i bɛ sɔrɔ ka fara jiri ninnu kan k'i ko n'o kɛra tɔɔrɔ min b'i kan o bɛ ban n'o tɛ n'o ma kɛ ka e to o cogo la i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛ don i bolo kɔnɔ ka bɔ ten i ka nafolo bɛɛ bɛ don ka bɔ i ka sɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ wa i ka ko ti laban fiyewu a bɛ nin cogo la o ye tɛnɛn fitirida ye tɛnɛn tilegan terendere maa min mana bange o la o tigi ka jiri fɔlɔ o ye si ye ɔ tuma na jiri ye si ye mɛ a haya min bɛ muluka kɔnɔ suratuli muluka n'o ye tabarika lezi biyadihili muluku wa huwa ala kuli seyin kadir a b'o de kɔnɔ ɔ o tuma na ni o nasi sɛbɛra ka k'a jiri kan o bɛɛ ye a mako kelen ye a tigi bi farinya a da la mɛ juguya t'a fɛ fiyewu o ye tɛnɛnden ye o ye tilegan den ye kuma a fitirida den min bɛ taa gosi tarata su la o fitirida waati o tuma na ni maa min bangera o la o tigi ka jiri i y'a faamu o ye zɛrɛ ni ɲɛ de ye juguw b'o sɛgɛn parce que a bɔra tɛnɛn kɔnɔ ka ban a bɛna don tarata kɔnɔ o ka jiri o ye zɛrɛ ni jɛ de ye o tuma na o zɛrɛ ni jɛ in o de bɛ tigɛ o kuru saba ni cɛ don kuru naani ni muso don o tuma haya min fɔra muluka kɔnɔ o kelen in dɛ o haya kelen in de bɛ sɛbɛn ka k'a la mɛ ni maa min ye weleli kɛ o de bɛ f'i ye o n'o tɛ o kɔni o ye gundo de ye sisan tuma na n'o kɛra n'i y'o tobi k'a ko i kɛra muso ye i kɛra cɛ i ka ko ɲɛna n'o tɛ furu bi gɛlɛya i ma i mana kɛ muso ye i ka ko ti laban ntɛnɛn fajirida fana a b'o cogo la ntɛnɛn fajirida ale ka jiri o de ye dugalen kelen ye o n'a walaka tile ta bɛɛ ye kelen de ye o mɛ haya kelen de b'a bɛɛ mako ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ maa min n'a kɛra tarata den ye o ye donba ye tarata ye hɛrɛ don ye bonya don don wa kunnaja don don tarata ye bonya don ye wa kunnaja don don I tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ tarata den kan, i bɛ se ka bonya de sɔrɔ n'a ye. N'o tɛ olu ye hɛrɛ denw de ye. Ɔ nka a den n'i ka ko n'a ma ɲɛɲini a ɲɛ ma, jura sokalani ale de y'a ka jiri fɔlɔ ye. Jiri filanan, a ka jiri filanan o ye bakɔrɔndugu de ye. Nin jiri fila in o ladɔn de bɛ ɲini de. N'a y'i ko n'a ye, mɛ a y'a sɔrɔ nasi in de sɛbɛnlen don. A nasi in bɛ bɔ fatuya kɔnɔna la, n'o ye bisimilahi rahmani rahim. A ka nasi bɛ bɔ a fatuya kɔnɔ, haya kelen bɛ de don, o de bɛ sɛbɛn. N badenw, diɲɛ ye gindo de ye. Maa tɛ foyi sɔrɔ ni gindo tɛ. Sababu, o sababu dɔw bɛ yen, o bɛɛ tɛ bila kɛnɛ kan dɛ. Ne y'o de fɔ, ne tɛ fɛn ɲini maa la. A ye sugonka minnu bɛ Seko Amadu kɔ ka tɛmɛ, ne ma maa wele don dɔ ko i ye n ka sugonka in mɛn, a bɛ tan, o ma kɛ o. N bɛ ɲamaw de mɔ de, dɔnni de b'an na, Ala y'o d'an ma. I y'a faamu? O tuma na, ni haya in bɔra fatuya kɔnɔ k'o sɛbɛn k'o k'a la, n'a y'a ko i kɛra cɛ i kɛra muso i ka ko bɛ sira tilenlen minɛ. N'o ma kɛ, i b'i si kɛ tan foyi. I mana wari sɔrɔ, i mana don furu la, n'i kɛra cɛ ye, tunga t'o la, so t'o la, i mana taa tunga fɛ, o y'a tɔ juguyalen ye. Ka i b'i si bɛɛ kɛ jamana kɔnɔ, i mako t'i dilan. Nin yɔrɔ in b'a la. Tarata saraka bi bɔ de selifana waati. N'i ye tarata saraka bɔ fitiri da, i y'a tigi mako sa. N'i y'a bɔ sɔgɔma, i y'a mako sa. Tarata saraka de bi bɔ de selifana kuma. Tarata denw ye samaw de ye. Maaw b'i gulon o la de. Mɛ n'i ye maa min gulolen ye maa la, e dun ye tarata den ye, i ka ko tuma ɲɛɲini. N'i m'a ɲɛ sɔrɔ de. Kelen, araba den, hɛrɛ den don. Mɛ u ka kow ka gɛlɛn dɛ. Nabila Musa ka don don, Hawa ka don don, Mariyama ka don don. O ye araba den ye. O kama, fangaw ka binni sira k'a dɔnni kun la, n'u b'i fɛ ka fanga bonda bi, jamana yɛrɛ kudetaw ni fɛnw kɛ, u b'a caman kɛ tarata ni araba cɛ de. Kɔrɔ jumɛn b'a la? Araba den tɛ balimana den. N'i kɛra o ye, ka ko ɲɛɲini. Kan'a fɔ jugu y'i kɛ ta dɛ, jugu bɛɛ tɛ se o den la. Ale bi ale ka ko ye ko ye, Ala ko don. Musa ni Hawa ani Adama olu ka don. Kuma na, ni maa min kɛra o den ye, ni kow gɛlɛyara i bolo tilɛ tilɛ tilɛ, i b'a sɔrɔ i tun m'a ɲɛɲini. N'o tɛ o ka jiri filɛ kɛnɛ kan nin ye, a ka jiri fɔlɔ o ye bana ye, filanan o ye balazan de ye. A bɛ faamu wa? O ye tara, o ye arabaden de ye. N'o jiriw fɛnna k'u kari k'u kɛ ɲɔgɔn kan, o kuma na.